Aw tulo bɛ wa FM de mankan la nin waati in na ka bɔ Mali la Bamako an bɛ Zeno Media sanfɛ Facebook ani YouTube. آراء العلماء في الدين والحياة دون بوك حكلا ديننا أن ينميالا آراء العلماء في الدين والحياة دون بوك حكلا ديننا أن ينميالا ويه ولنداي نيبي تاليك ديننا أني كبريولا أني سيكو أني دونغولا أني حدما دونغا ينميا تابلو بلا جلنا آراء العلماء في الدين والحياة دون بوك حكلا ديننا أن ينميالا ويه ولنداي نيبي تمي شندي في شروع سانفي جمعو جمع كادامين نكا كانياتا نانا أني ملتي دورو فكتابلا نكا كانياتا أني فلالا آراء العلماء في الدين والحياة دون بوك حكلا ديننا أن ينميالا ويه ولنداي نيبي لابي كسي أومو أبل مكي موسى بابا سلافي فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه واتباعهم بإحسان إلى يوم الدين. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. واتينا سولمي أوكا راجو مانديلا راجو شند نجمدون باين كنا نكارو كفومي فيفري كالوي عليك لموا أني سباي بيه سام بافلا أني سام موا أني ناني واتيكلين كنا min ye Shaban kalo ni anko mako songol mangono ambale kletan sabalabi sam bakelen san kemenani san binani san duru alaki rasulullah sallallahu alaihi wasallam boli makani kata madina no hijra sai ara ulama fi din wal haya don makna dinela ani awre kada madina tabulo nyuma na ikaro ka fuanga kene asigira ni kene bayinga san kino ka mami bismillah tuguni oye ambal make ani ankaramo no ustaz Abdurrahman Ismail Drame nan ko alon ko karamo anga choroba alaka hinalo la Ismail Drame ale deno dogu temenena angunye babu mdada sa kumbe talike Shaban talo ni ambe alela kletan sababi ga ansuruna nisfu Shaban na noye atanduru nanye are ya fo sigi temenena ka fo oye fembaye femba mi ni ambela jirembe ka kono bi ni Allah ta'ala sonale ka ka be shini ka do shini ngene konnana shine kletan nani siningene dimashi oye kletan anduruye anya wole ngo wati nyere bunya kamasa ngoso ani mauka seka no yanga duteru nanga udirisi uye anuka seka suranyona ngoso seka ni tonu famu chuko mina ka no bo ka exploiter ambe Allah ta'ala deli Allah ta'ala ka nasara here chamana yanga wuli kanjabi ne ka rajulu mo musa uye shaka jaraye Ustaz Drame assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Niye maje kuluniye ufu inafanya fo chukomina ani wati nyere toy pangukile ani nyawawaye no ye nisfu Shabani abo chukile na songolo fona peka madwana avec de grands pas, c'est-à-dire par yon nuka busisa katili era fo fona sigite menena ka foku ni ama frati songolo mangono aleye sangaye modu reka kumadu mgo wakachala ramadu minyina ko sabu ale be kalo bible fa nyogonche Rajab wa Ramadan okumanambe kumadima anga sigiti mene anga timeno toye fadailu buya kumunumbala amiseka wati infana pseka nyene ma chujmena fokana andu nisfu Shaban no nanga siginyere kunfana bilbele yodo inshallah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم صلاة تنجينا بها من الطعن والطاعون يا من أمره بين الكاف والنون برحمتك يا أرحم الراحمين ويا رب العالمين ولا عدوان إلا على الظالمين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. سيسان شيندي لما باب بلاجلين أني مالي جمانا كونو ما ب أني منو ميكا لما كوكا
ni waati na me bela jelen foni islamaya ka foli no ya assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum salam. Ale foli amen na fasura waati bela jelena Sigatola ni aya an sigara bi ameka Allah taala ka waati utonobo au ka alaka waati utonobo bari waati be inna az-zamana yashrufu bima yaqau fihi min al-hawadith waati ale be korotari fɛn minnu kɛra kɔnɔ sindima kow la a bɛ kɔrɔtaba sɔrɔ n'o ye ala yɛrɛ y'o yir'an na a ko shahru ramadan alladhi unzila fihi alquran sunkalo kalo min filɛ aw bolo kuranɛ de jiginna ale kɔnɔ o tuma kuranɛ jiginni sunkalo kɔnɔ o ye sunkalo kalo bonya bon fo silamɛw ka waati ninnu tɔnɔ bɔ o cogoya la an filɛ waati min na n'o ye sunkalo makɔnɔ ye est-ce que kuma kɛra sunkalo makɔnɔ kan wa est-ce que baara dɔ kɛra la an ka nabi ɲuman fɛ wa sallallahu alaihi wasallam an b'a fɔ kuma kɛra sunkalo makɔnɔ kan an ka nabi ɲuman kumara kan sallallahu alaihi wasallam n'o ye alakira ye ala ma kisi nɛɛma jidi a kan usamata bin zaidi y'a ɲininka o ye hadisa kɛnɛma ne a ko qultu ya rasulallah ya ala ka kira ala ma kisi nɛɛma jidi kan lam araka tasumu shahran min ash-shuhuri ma tasumu min sha'ban ne ni ye kalo la ni bɛ sun kalo min na ka tɛmɛ sunkalo makɔnɔ kan sunkalo makɔnɔ tɔgɔ nana o tuma a ye alakira de ɲininka a la n'o ye usamata bin zaidi ye ala ma jɛna ka bɔ a n'a fa bɛɛ lajɛlen alakira bɛna jaabi d'a ma qaal alakira y'i kanto a ma ala ma kisi nɛɛma jidi alakira kan a ko zalika shahrun yaghfulu an-nasu anhu bayna rajabin wa ramadan sunkalo makɔnɔ ye kalo ye kalo belebeleba don a lahɔrɔmaw ka bon a fusamantiyaw ka bon nka maaw ɲinɛlen don maaw bɛ ɲinɛ a kɔ maaw jan bɛ bɔ a kɔ mɔgɔw b'a dɔn k'a ka ɲi nka maaw bɛ jan bɔ a kɔ irfalu ani nisiyanu olu tɛ kelen nisiyanu yɛrɛ de i yɛrɛ sigilen tora fo kalo bɛɛ banna pewu e t'a dɔn ko kalo yɛrɛ donna o kɛ man di o kɛ man di mais irfalu ye min ye i b'a dɔn ko kalo in fusamantiya ka bon kalo in doni ɲɛna i banna ka baara ɲuman k'a kɔnɔ i bɛ fara lamina al-ghafilin ala k'an kisi o ma maa minnu m'u yɛrɛ janbɔ baara ɲuman kɛli kɔ ala ka waati belebelebaw la ala kira ko maa caman b'u yɛrɛ janbɔ kalo in kɔ k'a sɔrɔ kalo in ka bon kalo in bɛ kalo belebeleba fila ni ɲɔgɔn cɛ arajaba kalo ani sunkalo o dɔnnen don o ye farida ye an bɛ sun min na rajaba sahabaw b'o bonya wa ala taala yɛrɛ y'o bonya yira kabini jahiliya la u tun tɛ kɛlɛ k'a kɔnɔ o tuma sisan maa caman jan bɛ bɔ nin kɔ parce que kalo belebeleba fila de bɛ yen mɔgɔw kan ka min bonya ala kɛra kumala kan fɔlɔ a y'a kɛ kalo ye kalo min ka bon a bɛ kalo belebeleba fila ni ɲɔgɔn cɛ ko maaw ɲinɛlen don a kɔ a filanan a ko wa huwa shahrun turfa'u fihi al-a'malu ila rabbil alamin sunkalo makɔnɔ ye kalo de ye baaraw fana bɛ yɛlɛ waati damadɔ de la baara bɛ yɛlɛ sɔgɔma wula fɛ sɔgɔma nɛgɛkɛ dɔw bɛ yɛlɛ olu ye sufɛtaw ta ka ban u bɛ t'o yira alaw taala la ala yɛrɛ ka kɔrɔfɔ kosɔn a ko ilayhi yas'adu al-kalimu at-tayyibu wal-'amalu as-salihu yarfa'uhu kumakan sanuman bɛ yɛlɛ alaw taala fɛ n'a yɛrɛ kun ye bari sahabaw ye alakira ɲininka kumakan sanuma in nacogo dɔw la a ko u ko a ma amina alhasanati la ilaha illallah alakira yali ɲumanw na la ilaha illallah b'a la wa alakira ko sallallahu alaihi wasallam hiya afdalul hasanat la ilaha illallah de ɲumanw bɛɛ lajɛlen na fusamanti ye min ka bon n'a bɛɛ ye o de la ilaha illallah ye o kuma o de ye kumakan sanuma ye ale bɛ yɛlɛ n'a yɛrɛ kun ye ni la ilaha illallah fɔ dɔrɔn i ka limaniya bɛ kurakuraya ala kɛra ka kɔrɔfɔ kosɔn sallallahu alaihi wasallam jaddidu imanakum a y'aw ka limaniya kurakuraya sahabaw ko an b'a kurakuraya ni mun ye a ko bi qawli la ilaha illallah a y'a ka limaniya kurakuraya ni la ilaha illallah fɔli ye sanga ni waati bɛɛ o kuma o bɛ yɛlɛ n'a yɛrɛ a filanan wal amalu salihu yarfa'u baara ɲumanw mɛlɛkɛw bɛ yɛlɛ n'olu ye dɔnnibagaw ye nin tila ko baara dɔ bɛ yen o bɛ yɛlɛ fajiri mana seli ka ban baara dɔ bɛ yɛlɛ fajiri waati bari ko yata'aqabu fikumul malaika mɛlɛkɛw bɛ
tan nga sigin kɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ bileli wa nahar su ni tile sufɛta u bɛ yɛlɛ n'o ye sɔgɔmada fɛ wulafɛ tilefɛta u bɛ yɛlɛ n'o ye wulada fɛ u bɛ taa n'a ye baara ɲumanw de ko don juguman ti yɛlɛ juguman ti yɛlɛ o tuma o ye don o don sɔgɔma ni wula dɔgɔkun kɔnɔ baara dɔw fana bɛ yɛlɛ n'i ye baara ɲuman kɛ dɔgɔkun kɔnɔ o fana bɛ yɛlɛ olu bɛ yɛlɛ don jumɛn alamisa baara ɲumanw bɛ yɛlɛ dɔgɔkun baara ɲumanw bɛ yɛlɛ alamisa o alamisa alakira tun bɛ sun sallallahu alaihi wa sallam u y'a ɲininka k'i bɛ sun alamisa ko jumɛn na a ko baaraw bɛ yɛlɛ alamisa fɛ ale b'a fɛ a ka baara ɲuman ka yɛlɛ k'a to sun na a sabanan o ye baara minnu bɛ yɛlɛ san kɔnɔ san o san baara ɲuman bɛɛ bɛ yɛlɛ i ye baara fɛn o fɛn kɛ u b'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan mɛlɛkɛw ka yɛlɛ n'a ye o bɛ yɛlɛ kalo min na o de ye sunkalomakɔnɔ kalo ye alakira ko kalo de don ko mɛlɛkɛw bɛ yɛlɛ ni baara ɲumanw ye ka taa mara yɔrɔ la ala ye yɔrɔ min laɲini ni baara ɲumanw marali ye ko a bɛ taa mara ye ko fa uhibbu an yurfa'a amali wa ana sa'im n y'a kanu n ka baara ɲumanw ka yɛlɛ k'a sɔrɔ n sunnen don a bɛ n'a fɔ kira bɛ ka nin lakali Usama ye a ka ɲininkali kɔnɔna la a ye nin bɛɛ lakali Usama ye ɲininkali kelen kɔnɔna la mais ɲininkali in an y'a walawala fo ka se nin cogoya la baaraw fana bɛ yira Alahu Taala la baara bɛ yira kira la alakira ko sallallahu alaihi wa sallam hayati khairul lakum wa mamati khairul lakum tu'radu alayya a'malukum ne ka ɲɛnamaya ye hɛrɛ ye aw silamɛw bɛɛ lajɛlen ma ni b'aw cɛla Alahu Taala ko wa fiikum rasuluhu k'a sɔrɔ alakira b'aw cɛla o kumakan yɛrɛ de ka bon kojugu alakira ti taw ayi kiraw ti alakira ti ta sallallahu alaihi wa sallam bari al-anbiya'u ahya'un fi quburihim nabi ɲumanw ye ɲɛnamaw ye o kaburu kɔnɔ u bɛ seli o kaburu kɔnɔ surtout alakira sallallahu alaihi wa sallam ala ye aya dɔ jigi walau annahum idh zalamu anfusahum ja'uka fastaghfarullaha wastaghfara lahumur rasul lawajadu allaha tawwabar rahima amana kɛ ne manton ani silamɛ ɲumanw n'u y'u yɛrɛ kun tɔɲɔ ne ko k'u ka baara dɔ kɛ u ma sɔn k'o baara in kɛ bari adamadenya nin b'u la إن الإنسان خلق هلوعا خلق الإنسان ضعيفا أو مساء رمضان دا الله فلنو أكما نعو كوكا بارا نيمان دوكي وبانا كو بارا نيمان كي نعو كوكا بارا جوكو دوكي كو توين شتاني سيرو لا أيوب لا وبارا جوكو إنكالي لا أو ينكون تونيولي باري يه بارا جوكو مغا أتورو تسي علما أتورو تسي ملكو أتورو بسي جون ما إيه ركو أو كوني ما أنتو يو يركون تونيو كوبنا إيه على كراما دون مغا وكوني آيا يمتوين alakira fatule ana ka ɲɛnamaya bɛɛ kelen ni aya in na sallallahu alaihi wasallam o kuma alakira baara ɲuman bɛ yira a la ko an ale ka ɲɛnamaya ye hɛrɛ ye an ma wa fatulen fɛnɛ ko ye hɛrɛ ye an ma tu'radu alayya a'malukum ko an ka baara ɲuman bɛɛ bɛ taa yira ale la an ka baara jugu fɛnɛ bɛ yira a la dɛ n'a ye baara ɲuman ye hamidullah a bɛ Alahu Taala tanu o kan n'a ye baara jugu an ka baaraw cɛla a b'a fɔ ala yafa karisaw ma nin na o kuma hɛrɛ belebeleba ye o kuma sunkalomakɔnɔ kalo min filɛ n'an bɔra ka Usama ta fɔ kuma filanan min nana a la alakira bolo sallallahu alaihi wa sallam hali n'o hadisa ma kɛnɛ baara bɛ kɛ n'a ye a ko rajabun shahrullah rajaba kalo o ye Alahu Taala ka kalo ye wa sha'banu shahri sunkalomakɔnɔ kalo min filɛ nin ye n'an filɛ a la ne rajaba tɛmɛra an bɛ sunkalomakɔnɔ min na ko y'ale alakira ka kalo ye wa ramadanu shahru ummati ko sunkalo ko y'ale mantonw ka kalo ye sunkalo o ye mantonw ka kalo ye sunkalomakɔnɔ o ye alakira ka kalo ye o kuma kalo in a ka bon a ye bonya sɔrɔ a tɔgɔ dali min kɛra alakira la sallallahu alaihi wa sallam an ko mago bɛ nin la sɔnni an ka don walanda kɔnɔla la bari an ye don yɔrɔ sɔrɔ waati ye kɔrɔta sɔrɔ ni fɛn belebeleba dɔw kɛli y'a kɔnɔ i n'a fɔ alakira ko k'ale ka kalo don alakira de ka bon ni danfɛn bɛɛ ye o kuma sunkalomakɔnɔ kɔnɔ fɛn belebeleba caman de b'a kɔnɔ i n'a fɔ an kumara kan ka kɔrɔ mɛ an bɛ segin a kan hakili jigin kɔsɔn fadhakirin nafa'ati dhikra ma waju n'o y'a sɔrɔ wajulu bɛ nafa kɛ wajulu bɛ muminunw nafa sanga ni waati bɛɛ o kuma an bɛ segin ka muminunw la nafa ni wajulu kan ninnu ye sunkalomakɔnɔ kɔnɔ jumɛnw kɛra a kɔnɔ a baara fɔlɔfɔlɔ o ye silamɛw ka kɔrɔn yɛlɛmali ye
an bɛ seli k'an ɲɛsin Baitul Muqaddas de ma u y'an yɛlɛma ka bɔ Baitul Muqaddas k'an ɲɛsin Al-Kaaba ma o kɛra Madina a yɔrɔ bɛ yen maaw bɛ taa yɔrɔ ziyara kosɛbɛ fo tɔgɔ dara la ko Masjidul Qiblatayn kɔrɔn fila Misiri o yɔrɔ bɛ yen Allah ta'ala ko qad nara taqalluba wajhika fi as-sama' falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram wa haythu ma kuntum fawallu wujuhakum shatra aw masayika nyega korota isa kuma be alikum ka wahyu makono ala bse ka wahyu ke kana ma ala kira inyashi al-Kaaba ma to kadai aw kadai kusubu wala an ba Aisha ko radiyallahu anha ma ara rabbaka illa yusari'u fi hawak ni min mai foka ta sura ba tiliya e be fe min kanu abore kiye ko jona o in kaba ko yanko jugu o fem belebele bari kuma ala kira turo la doro ala wahyu jigi kaga nyeshi al-Kaaba ma ay nyeshi al-Kaaba ma selfana selle arakan fla sellen ko fe ulu nyeshi al-Kaaba ka arakan fla do inge bo o kera tarikhu yemin blala islamia ka tarikhu kono kalo nye bonya soro no fene akara ka ben don jumema o sungalo makono kile 15 don akara ka be orema hijra san flana sungalo makono e kalo e sungalo yere fene fardara ale kalo ne kono hijra san flana sungalo fardaya ay digna sungalo makono kalo ne kono fana bil bay ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun ya aw munuko kawli man yarinu gada Allah ta'ala la sun gara farda aw kan ina fo sun farda ran man tun folo temenun kan o kuma sun me sharia in bela jalena kabi an fa adama fo kana bla ala kira sallallahu alaihi wasallam sun be o bela jalenga sharia kono al na ke to gotikeli o kuma sun walola sun fene farda ala kira man tun ga sun walola sun walo makono la o kuma an kan ga sun walo makono don ko kalo belebele bado asabana kalo cira ala kira ye sungalo makono kalo ne kono kalo cira ye ala ta'ala ko amma iqtarabati as-sa'a wa inshaqqa al-qamar wa in yaraw ayatan yu'ridu wa yaqulu sihrun mustamir kigado batik al-qiyamah sangas asuriyara ka ban ala be kuma ni al-qiyamah wati aba fo ka suriyara ka suriyara o kuma ba ira mamma ngi yere nyine ala batoko mamma ngi yere nyine ala ko bari shini fitini me bolo watinu kungurun ne do shinye watinu kungurun ne abina fo wati ala timme ku karsaw kumya ulu ni taninke karsaw kumbiya ulu ni baranke urla dong dala doko al mar'u hadithun ba'dahu kuma ni fi ye hadisare italien kofe ye barore ni italien kofe mawbi baruke ni wati fana barore na wati temera iba soro mo bnu sigi adona histoire la karsak men bara yoroina at fatura ma wara blala o bara yoro joro la karsak me dukono a fatura naga dembaya te kle damado doro dukono mo ko chama me nyina ko Allahu akbar ne dembaya be tun ibe baram domin ko luye ni kalo do sera no asoro kalo sara o be sara olu hakili be jugo la karsa ko me kalo sara ni sanda fara selimana se ibe dembaya mununga finusa olu hakili be jigila selba mana se o tugo yakelendo ni dugono kungo do be ko be gessa on sa no wati sera ere kun jole no noye dembaya hakili be jigila okay ni sandama do ko ko fe doro bina bla tarikhula ko karsa bla la tarikhula histoire la a karsa ko me akmen bara nyuma inke o kuma ikara baro yesi sansa ko la ko magnifier baro ko fa kun hadisan hasanan liman wa'a ke baro kan nyuma maye mamunu mina ko fe no bi ka baro kan takamara na ala kala kala haula sallallahu alaihi wasallam sabiro nin saba akel ni sanche sam bakele ani san keme sabani doni san bioro ni sabai walma san keme nani yere an ko san keme nani ala kira ni sanche me ambe ga ala kira ka baru bo sangal wati be ale re baru kan nyumai
ale de barkatigi ale de norotigi parce que Allah ta'ala ko ama alam nashrah laka sadrak wa wada'na 'anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak ni yoroni ne aw masay toko kofoli korota kateme kofoli beka kuma bebe ba le toko fo nan jora sel farda durula ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ni tayya kala imana sita yalla ba ma ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah ibala kira toko wati be ala kira toko be fo ورلا دون مغادو ودم الاله اسم النبي لاسمه مساي على كده توك فرا كان ايره توكا اذا قال في الخمس المؤذن اشهد ني لازم كبكو اشهد ان لا اله الا الله على كده توك دو توكا على اي توكو تيفو وكما على كده باروكا نيوماي ماوي مامونو ميكا تانغا وكما ايره كان انجيجا ام فلكا باروكا نيوماي وبكاني جوماي نيومان كي ماوي هنا مولى ارحموا من في الارض يرحمكم من في السماء اي هنا يقولنا او من مدغو كلو سانفه نو كرام مسابه هنا ولا مسامينا هي هنا بسانفه مسامينا غارزيغا بسانفه اغا بركه بسانفه اغا سورو بسانفه فهم لا بينو اي غارزيغا كولا ان نيما كولا وبيبو سانفه وكما مسابه هنا انا ابو بجيغا انغا مولى ما نيما ما جمعي انفعهم للناس ما من غن نفق بو ما توكا kuma nafake mawye adamaden sogote dun ni nafake ibeke baroka nyuma ye italien kofe herem mana soro ini mawka jala ini dugono moko ka jeku ka kungo ke no kera ebeke baroka nyuma ye kuma wati ay bunya soro ni kalo ka chiliye ni alakira sallallahu alaihi wasallam o fana kera ka beni kalo ene ma kafiruna nani ni alakira fa sallallahu alaihi wasallam ko ni ko yikiraye ko ala be kabako kiye kalo flani akletan nani shula kletan duru shula aka bona anya jele lora wasoro yelen watite sisa alle yelen tia ni bora ke ijo kalo jele mbala ibe kalo ka chenyado ni bora ke ijo kalo jele mbala ibe kalo ka nyuma do aka bonto ko na be yelen di mawma to ko na ibodo wal mai kata yoro la yoro yele machan yoro mununa ni tara ibe kaludo ni wati asoro yele nti o wati ko komi kirae anyini iga alafe aka kalo chi iye ka jigi aka na sheria ni ye kelenga do fini fangelen fe o ta kulu fangelen fe fangelen ta kulu fangelen fe do ngata kulu fangelen fe wa kla kana faranyo nga sheria kata nola ala kira ko me ala delola ay ala deli ala ko ni kalo bla ka disposition na ni mako bala tugo afaiti ay kalo wele kalo jigina gana kalo be ga jigin avec a dogoya fo na si ala kira sallallahu alaihi wasallam don magaw ga kuma la ko ni fe me ga gere ila abe bunyare mais ni fe me ga gere avec a dogoyare o be ala kira ka bunyare fo ala kira de bunyara wa kuma ala ye bonya do redi ala kira ma o don wani kalo bi majiga aye ni kalo ma ala kira ka orduru kun tanga o don kalo yara kuma yele akume bo kalo yala bari orduru be ala taala re bolo nako ko minga minke o boke ina fo yushau ka to ga jabbarina o kele klekum na bi ne klekum bina o don akunte se kele kuma gele ako ala ka kle somne aye ala ye kile somne ay jabari na o kele ka ban kile soro la ka bi o don kile de ka jani don betaye donc ko nyona kele ngara ala kala fere la sallallahu alaihi wasallam akun seyndali no sayyidina ali o kungolo sanfe sayyidina ali kuma sil awulla ka soro sayyidina ali masila ko ke masil o ko ay wa soro kile nabi ay ala dile ala ka kile somne o bena yusha utakera dongele ma o fane bena o dongele ma alshin ya don kile kaja ni don to be kile somne la sidna ali aka lanzara sili wati sera kile bina okuma ay kalo wele kalo na ka ci ka fuli dama fuli dile ko ashhadu la ilaha illa allah wa ashhadu annaka rasulullah qad aflaha man saddaqaka wa qad khaba man kadhabak
ma ta ɲana ka ma kunanja ma min ye e alakira tiɲɛtigiya ma ta tiɲɛna ka ma jigi waro ma min ban'i la k'i kɛ nkalon ye o kuma o bɛɛ bɛ taa ala kan kisi n'i fatura o kan ka sɔrɔ i ma tubi i bɛ taa jahanama la maa o maa ma sɔn alakira ye n'i fatura kan ka tubi i ma tubi i bɛ taa jahanama la mais n'i sɔnna alakira ye k'a sɔrɔ i bɛ jurumuna ko dɔw de kan ala bɛ se ka hinɛ i la bi shafaati n'a ka surunal duni o kuma kalo nana kalo cira o cogoya kelen na u y'a ɲini cogo cogo a kɛra ten a tilala ka taa fara ɲɔgɔn kan a yɛrɛ nin kɛra kalo in de kɔnɔ o ye kalo in bonya min kɛra o kɔfɛ o de ye salatu aya ye aya min b'an bolo n'an bɛɛ bɛ ka baara kɛ n'a ye bi n'a bɛ ka nɛɛma di diɲɛ ma o de ye salatu kɛli ye alakira kan sallallahu alaihi wa sallam ibn as-sayf bin abil yamani ale de y'a lakali a ko salatu aya min b'an bolo n'a bɛ suratul ahzabi kɔnɔ k'a jiginna sunkalo makɔnɔ kalo in de kɔnɔla la o de ye kalo in tɔgɔ kɛ ko shahru salati ala nabi sallallahu alaihi wa sallam salatu kɛli kalo alakira kan ala ma kisi nɛɛma jidi a kan ala ko inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima i ka dɔn ala n'a ka mɛlɛkɛw bɛɛ u bɛɛ bɛ ka salatu caman kɛ alakira kan ala y'a yɛrɛ dogo bari alaw ta'ala ye kamana gan masa ye ale ka kow ma dɔn ani mɛlɛkɛw ta tɛ kelen a ko inna allaha a kun kan ka fɔ yusalli a y'o tigɛ ka bɔ a la wa malaikatahu yusallun ana ka mɛlɛkɛw bɛɛ lajɛlen bɛ ka salatu caman kɛ alakira kan u bɛ k'a kɛ de u t'a jɔ fiyewu bismillah bismillah a tɛ jɔ hali sini mɛlɛkɛw bɛ k'a kɛ fo dɔnnibaga dɔ ko n'o ye abdulaziz ad-dabbar ale ko mɛlɛkɛ minnu bɛ aljinɛ waga bari alaw ta'ala ko sari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardu qalbi aljinɛw bɛ ka wagari ka taa fɛ mɛlɛkɛ minnu bɛ aljinɛ nungun kunna tange salatu bɛ ka kɛ olu bɛ salatu kɛ dɔrɔn de la u bɛ ka salatu kɛ u bɛ ka aljinɛ waga dɔ bɛ ka fara kan albi dɔ de bɛ ka fara aljinɛ kan fo don min na sa ni maaw donna aljinɛ kɔnɔ ala bɛna yengow kunna a bɛna ka tajalli kɛ olu fana kunna sa ni tajalli kɛra don min na k'o don ko aljinɛ fana bɛ fara ɲɔgɔn kan o don min donna yɔrɔ min na o ta y'o ye ala bɛ sɔrɔ ka jɛba kɛ jɛnw ma ko ala n'a ka mɛlɛkɛw bɛ ka salatu kɛ alakira kan anw muminun sallallahu alaihi wa sallam anw fana lahalaw olu y'a ɲini ala fɛ ala anw lahala man ɲi ala anw ye jɔn jurumutɔw ye nin baara ɲuman min daminɛ n'i ka mala'ul a'la maaw ye n'o ye mɛlɛkɛw ye ala i t'anw fara i kan lahalaw y'a ɲini dɔrɔn ala fana sɔrɔla k'an fara a kan a ko ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima aw mɔgɔ minnu ko k'aw limaniyara ka da alaw ta'ala la o kuma limaniya jɔn bɛɛ donna salatu kɛko kelen na alimam maliki ko salatu kɛko kelen i si kɔnɔ k'o ye farida ye limaniya jɔn bɛɛ de donn'o la ni m'o fɔ dɔrɔn i bɛ taa minɛ o kɔsɔn bari farida don mɛ ka to ka salatu kɛ ka caya i n'a fɔ mɛlɛkɛw bɛ ka kɛ ka caya cogo min na o bɛ muminunw de kun kan innal muslimina wal muslimat wal muminina wal muminat muminunw o b'olu de kun kan n'i bɔra silamɛw jɔyɔrɔ la i bɛna don muminunw kun na minnu bɛ salatu kɛ u ka waati bɛɛ u taamatɔ bɛ salatu kɛ u sigilen bɛ salatu kɛ u jɔlen bɛ salatu kɛ alakira kan sallallahu alaihi wa sallam n'i ka baara kɛra o ye dɔrɔn hami o hami b'i la diɲɛ na diɲɛ sigilen don hami de kan ala b'i waso o hami na i ka baara kɛra salatu ye hami o hami bɛ k'i la diɲɛ na ala b'i wasa o hami na alakira o de fɔ Ubay ibn Ka'b ye a ko Ubay ibn Ka'b i ko k'i b'i ka baaraw tila naani ye tila kelen i b'o kɛ salatu la ne kan alakira ko ni sera ka jidi ka dɔ fara o kan o ka ɲi a ko n y'a tila n ye fila k'i kan ka fila to yen a ko n'i sera k'o fana jidi ka fara o kan o fana cɛ ka ɲi mɛ fila in ka ɲi a y'a jidi a ye saba fana kɛ a ko n ka baara tila sabanan bɛɛ n m'o bɛɛ kɛ salatu la i ye a tɔ kelen n m'o kɛ n yɛrɛ ni n ka denbaya ye alakira ko n'i sera ka dɔ fara o kan sallallahu alaihi wa sallam o fana ka ɲi a ko n ye n ka baara bɛɛ kɛ salatu la i kan waati bɛɛ bɛ salatu kɛ la i kan ni n tɛ baara wɛrɛ la dɔrɔn n b'a fɔ ala nin kɛ salatu la ka di alakira ma ala nin kɛ hadiya ye ka di alakira ma sallallahu alaihi wa sallam alakira ye mun fɔ a ye a ko idan tukfa hammak ala b'i wasa i ka hami bɛɛ lajɛlen na diɲɛ na hami kelen de bɛ bɛɛ la diɲɛ taala ye hami o la busayiri bɛ alakira tanu sallallahu alaihi wa sallam
أكو كالزهر في ترف والبدر في شرف والبحر في كرم والدهر في همم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم أكو ألك ربينا فو يري فيري نافيري تودو أبي كسدوما من دي أتشكاين واتي منا ألك ربينا فو تي تنيالا موبي نيبو أوفي من يري دوما أكسا أني فلور فيري موبي أوفي من أكسا دوما أوفي قالك ربينا فو تي أبي كسدوما نشاري بني أوتي والبدر في شرف على كرابينا فوكالوك للتناني شو وبتشن على تومنا على كرابيتي ولا صحابوكم من بوكا كالوك للتناني شو لاجي جابر بن سمير كوتي اكو كل بو نيجولا كعلى كرا لاجي بو نيجولا كعلى كرا لاجي وتفروا لا فيو فوافون على كرا تشغاين كالوك للتناني شو صلى الله عليه وسلم وما بوسيريكو كابينا فوكالوك للتناني شو كأن القمر هو الذي يشبهه كان تشبيه نون كناي قوت الدغال الماي بس كعربوكا تابولو لا يبقى صرو فنو كبونيه وبو تشبيه كني إيجا بوني فنو فني وبو تشبيه كني ولا قوت الدغال الماي رسول أكبر من القمر أيوة. كالوكا تشنيا كم مغوو يتقودولا ولا ويه تشبيه كناي تان نيتش فريال نوافو نيا فوري سادير القمر هو الذي يشبه محمدا كلو يعرف أنا بقى التالي على كرا دي لاو نيجا مفور لا كوت توري كوا ما يقول على كرا تنوناي كتلاقي كلو يعرف أنا وتباشي عربولا وبتوقع نفو كرسبينا فو ورا ويتش فريات وعي اسمه ورا بيجو على كرا كرو عليه كرا هنا دام فين بي وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين ورا هنا سروني على كرا دي صلى الله عليه وسلم أصل لك فو والبحر في كرم على كرابينا فو باجي لك فونا سريالا نابي ديلي كي أبا ديلي كومي أتي سلام فانتاني مام علي بديلي كي عطاء من لن يخشى الفقر مام تسلام فانتاني وبديلي كي تقومنا على كرابي ديلي كي تين نينا فلونا ندرو مين بورا لنو يسوكونا مقو تاي أبا توبدي صلى الله عليه وسلم أون جون مسيكو كي أرسون نما كي سوفو يبي ولوغا نفلوغاني فودولا تيمارا فودولا فيون في ne bi duntan bora la ko sini ala be se kana ndu dore o ba to be bi ma wore o so fi do be mbi wa ni mai do so do gara ko jugu do gara ko jugu figa ko mawi ya ni kero yesa e be se ga fo fente toro ni ani tanuni abebe ke kele yoro odo no kera wa abebe ke kele ka fo ko mawi ni o te fo shiga ali ati fo shiga mawi ya tanu fene e o fene furi abulo no في كسو جورما يبي سرغانيك اصلا غافو والدهر فيه همم على كربنا فوجي aka hamin kula ala kara ma don to gomna jebe tin to yarina ate do je dungo do hamin kura do ni bora deno tala ibna muso do tala ibna balma do tala hamin ti jo ibna nasola ni shi hamin ti jo o kuma ni salatu cha ya kwala bi wasani bema je hamin te ba je hamin ti bayi tanga be je ko ni hamin do redo sikato in kan ni ga to godi seli siran kan ga to godi sumalo sere to flene sa amna ke to godi o be hamin be mamunun bo takabo ma wero ku ulu sarate mawbulo re Allahu akbar ka hina mawla ka dogo sungolo sira jamana mi gele yala ala e soro do keni karsa ijo nga jaga bo kadin numa ina fo sahaba ko ma ke tugumna chama ma ga jaga bo bla sungolo makono tanduru laban watire la wanu be jaga di ma idusube sumanai ni sera kana was million sabadi fantama ko karsa ni jagay ibe laba me fado ala o parce que no muno de fié wa Abdraman kana million saba dama wala ina wa ke me million saba dama iso ga sata ide iso ga faga parce que mo ko madel ga million bile ni na million saba doma ko karsa ni jagay ala wa me so wasa Abdraman est-ce que yemi fofana am se ga fo bon peut-être comme jaga o bo wati fon tekni me ya fo ira fo chumna sabi dok muta la bere de ka do me ni ala isiki baran no mbe saka di bocha mambe o saka saka ali ga te voilà ni ya me jaga fo me fo mo ko c'est vrai oui chama ti jaga era wadi o ri gara cheni ni jaga ma bo sanji ko jugu do de ni jaga ma bo sanji de ni sanji ti gara ikara ara ma de jugu bari ni sanji mana fale so ti fale
ni sanji mana an bɛ fini min don kɔɔri de bɛ k'a ye kɔɔri tɛ falen o tuma na aw ye jɛgɛ bɔ jɔ sanji bɛ tigɛ Ala Ta'ala fɛ i y'a kɛ jɔn i ye baganw jɛ i ye adamadenw jɛ i ye bɛɛ jɛ wa i ye nafolo min mara ni ma jɛgɛ bɔ n'a ye والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم ako ala kɛra mamuru mu ka nafolo mara n'u tɛ jaga bɔ a la u lanisɔndiya min don yɛrɛbɔnna lanisɔndiya don k'u bɛna lazaba sɔrɔ lazaba min bɛ maa dimi yawma yuhma alayha fi nari jahannama fatukuwa biha jibahuhum wa junubuhum wa buhuruhum hada ma kanaztum li anfusikum fadhuqu ma kuntum taknizun o don min n'u bɛna o jaga nafolo ninnu u bɛna a bɛɛ kalaya n'i ye sanu bila tasuma la a b'a yɛlɛma k'a labɛn k'a kɛ comme serbe u b'u ɲɛw passé n'a ye k'i da i ka sanu kan k'i farikolo da o kalaman kan k'a fɛrɛdelama bɛn min bɛ bɛn i farikolo ma k'o da i kan ko karisa i ma jaga bɔ i ka nafolo la o nafolo filɛ nin ye k'a kɛ k'i passé i ye fɛn min mara k'o de filɛ nin ye dɛ o de bɛ ka kɛ k'i passé o ɲangata de bɛ da i kan o tuma Ala k'an kisi ni maa min bɛ se ka saraka fɛnɛ bɔ fo an tasaddaqu khairul lakum a ye saraka bɔ o de hɛrɛlen don aw ma Ala ye nafoloba kɛ se kɛ saraka bɔ maaw kana bɔ a kalama saraka bɔ maaw yɛrɛ ka bɔ a kalama baasi t'a la n'a di arajo yɛrɛ la a ka fɔ tant que a tɛ dusukun na a tɛ kɛ yɛrɛ yira ye mais n'a bɛ dusukun la fo a ka fɔ n ka mɛn n ka tanu n'a ye o tuma yɛrɛ yira donna a la o tuma Ala bɛ taa fɔ ko karisa i y'a kɛ min kosɔn o dir'i ma ka ban o tɛ di ma lahara bilen o dir'i ma diɲɛ na i y'o sɔrɔ n'i bɛ fɛ ka fɛn o fɛn kɛ tɔgɔ kosɔn a di maaw b'a fɔ lahara fosi t'i ye i mana t'i jɔ a bɛ f'i ye fɛnɛ tuguni k'a fɔra o e m'a mɛn diɲɛ na i y'a mɛn diɲɛ na i y'a mɛn i nisɔndiyara n'a ye wa a diyar'i ye bon n'i ye ɲuman fɛnɛ kɛ hali n'i nisɔndiyara n'o ye tant que a t'i dusukun na ko yɛrɛ yira don Ala t'a sɛbɛn yɛrɛ yira o tuma n'a di maaw ma maa caman bɛ gɛlɛya b'u la a di ka somɔgɔw ma fɔlɔ o ye saraka ni sinjitugu ye tila i k'a di somɔgɔ yɔrɔ janw ma minnu t'i kɛrɛfɛ yɛrɛ o bɛɛ ye saraka ni sinji ye n'o banna a di fantanw ma an'i sigiɲɔgɔnw ma a bɛ kɛ saraka y'i ye maa tɛ dan n'o saraka min na an bɛ min kɔnɔ o ye salatu ye hali bi an ko salatu a mana diɲɛ mago ta sisan n'o ye i wasali ye diɲɛ na lahara mako an bɛɛ bɛ siran lahara ni jurumun taara o de b'i kɔ giriya karisa e banna ka Ala bato o jurumun bɛ k'i kan karisa i ye Ala kota o jurumun bɛ k'i kan o tuma salatu wa yughfaru laka dhanbuk a ko Ubay ibn Ka'b ma k'u b'i ka jurumun bɛɛ yafa i ye o de ye lahara hami ye o tuma salatu aya jiginna sunkalo makɔnɔ de la sisan sunkalo makɔnɔ su belebeleba b'a kɔnɔ fɛnɛ su min kuma fɔlen don Ala Ta'ala fɛ dɔnnibaga fan caman taara k'o su in ye sunkalo makɔnɔ su 15 su de ye an bɛna se o de ma sisan sa o de ye sini su de tɛ ni Ala sɔnna le 24 su ka dugu jɛ le 25 na février Ala Ta'ala ko bismillahir rahmanir rahim hamim wal kitabil mubin inna anzalnahu fi laylatin mubarakah inna kunna mundirin فيها يفرق كل أمر حكيم أمرا من عندنا إنا كنا مرسلين رحمة من ربك إنه هو السميع العليم أقول حميم الله أعلم بمراده به ألا ربي حميم كردو أقول لنيني مي على ألا ربودو إبسكي تعرفو ما إسكو ألا قال لنيني وا أيوة ألا قال لنيني بي أو لا دون مكاوكو نيا تفسير كدرو وافو الله أعلم بمراده به ala de kala nyini albu donina mukhina wal kitab al mubin ala nani kalni kitabu min kara al muzhir al halal bain al haram min kara halala bangi bagay ka bo haramun cela wal haqq bain al batil min kara cien bangi bagay ka bo galon cela o de qur'anay ay kalni qur'anay kalli jabi min ke jumay inna anzalnahu fi laylatin mubarakah aw masay qur'anay jigin shu barkalina Ibn Abbas ko Allah Ta'ala yaqdi al-aqdiyata kullaha kabe kadiya fɛn o fɛn kan ka kɛ k'a b'a bɛɛ latigɛ sunkalo makɔnɔ tile 15 su
kabe addi atigu makabe lailatul qadri bashuma no esungalo kono lai riwaya do la tile mwan wolon vlashu ibn abbas ayuf sungalo kono ikrima ko lailatul mubaraka ko esungalo makono kle tan duru shuwe ala ko shu barkale ala be fen do fo abu barka ako inna awwala baytin wudi'a lin-nasi lalladhi bi bakkata mubarakan igaro sofolo mi nu ya jo mawye o makka no e alkaba misri ko barka bola ni mami sogola ala be barka do ila ni tora kata tawafu kala i jo shirala ala be barka do ila barka fendu afo kronema wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun aw masare koronen jigin barka bala ni mami sogora ala be barka do ila ni sogo koronela afo yirima شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية كو يريد دو يرمي نوي بركة يري زيتونة يري الله تعالى وكي بركة في أكما فين شامان بسرعة ولا جاب بالا الدوم مكو بولو بكنيالك التولو بكنيالك أيري قوانسان دوني بكنيالك بري بركة بالا ألا ننافو ألا مدين دوم فنما كوي بركة ماي سيمنا إيسا كو إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني مباركا وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت أقوم أين نبي مما هو مبارك له أقول ني ألك جوني ألا إنك نبي ماي ألا إنك بركة ماي ما نتا يرو أما ندفعون في العرب بركة دولا بركة موكي بركة موكو ويمكو بركة ماي ألا بركة دومينا الله تعالى يرو فنك يرو بركة ماي نودي من شاطئ وادي الأيمن في البقعة المباركة من الشجرة أن يا موسى أي يرو بركة ما سيدنا موسى كمرا في يرمنا أيو يرو كي يرو بركة ماي كو بركة بو يرو لا وطور سيناء يرو كما كان موسى في يرمنا وطور سين والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين أن تور سيناء يرو كما كان موسى في يرمنا يه بركة يرو بقعة مباركة بقعة مباركة وكماني الله تعالى بي بركة دو فنولا أبو تاتاتا أنا ناني بيت المقدس يروي الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا يرو من نوع بركة دو أيرو فام بلا جلنا فام بلا جلنا بركة كولا أنت رويرا على كرالا صلى الله عليه وسلم وكماني بيرا لجن لا أولي بركة تقول بركة تقول محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم أبو البركات كوني الدرديرية أقول كل بركة في السماوات والأرض من بركات نبينا نور الأنوار سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم كل بركة فيهم في بسانغول ولو بلالا بركة فيهم في بدوكما كل ولو بلالا كل بركة من بلا جلين بورا على كده بركة رلا صلى الله عليه وسلم بري كورونا ري بركة وري أكما بفو وجينا جون دسكوكا نزله على قلبك وجينا على كده دسكوكا صلى الله عليه وسلم أقول كل من كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك جبريل جينا دسكونك ni mamun kera juguye uli Allah ta'ala re juguye kuma barka aduna shuina ni mami ala batu shuina ala bi barka doila barka lailatul nisfi min sha'ban sumalo makono kile tan duru shu na kan be shini shuma barka bala kuma ni barka duna la amma barka re ni ala sisansa anana hadisala ala karaba fa sallallahu alayhi wa sallam إن لله في أيام دهركم نفحات إكادو أبي الله تعالى أي دومين دي أو ما نابو مكون على دون نكونو أي دومين فلين نابو مكون على أبي على كسما كونو أكو كفين بلي بدو بيتشي ودون نونا بركة فيه نور فيه جرزيك فيه كنيا فيه دو جابي فيه هنا فيه كو بيتشي أواتي نونا ألا فتعرضوا لها kay kunungo ina mun ciendo ayaw aw bana min o fiye minun ye wala sa doka se ka usoro fiye minun kan ci adobe ci sungolo makono kletan duru shu fiye minun dobe ci sungolo makono kletan duru shu okuma makan yi resuriya alala ni bara jumawi abema o de be yini sisa wala sa nga se ka wati tonobo Allah ta'ala ko hadithul qudusi la
وما تقرب إلي عبدي بشيء أحب إلي مما افترضته عليه. الرواية أحب إلي مما افترضته عليه. كنا جماعة يرمسوا ينا نفني فشي نفني كدني على تعالى كتنفنا نفني فرديات والفلوي سن فرد الدوري وهي فرديات عنك ni aye ni kuma info parce que amina kuma min fo ni kofe o be naflare oui mbaka na i wasadu nafla la kosebe ka soro ima farda ke ni o ke fure bi bolo o kuma sel farda duru o sel bagaw de kudu suwalo sum bagaw de kudu mamun nan na folo sera hijima no be se kata hiji o le kudu mamun nan na folo sera jagama no be ka jaga bo ala o le kudu o kuma sisan mumna nan kofe o to be nafla ala soro la ka mun fo kofe أقول وما يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه كنا جوما فرا أكفر تقولنسا أبيك هاي رمسوري أنني نافلة وسلي ويسوف نافلة ni nafla suni o iklefe sun keli kasoro farda inte farda kuma bana ka ba ni umra keli umra nafla re sango no bisaka ta san wati be umra ke wati fona bora hiji wati ni hiji wati yogo ni hiji wati re me san wati to be umra ke wati ale wati talila hiji goni al haddu ashhurun ma'lumat hiji wati ribale la kanu do dono no kanu re hiji kanu no kanu sira doro hiji ko damne lene sa okuma yiseka hiji namunta o wati okuma ibn nafla umra munke o bebe jabe nafla re sisa kasaraka bo o be nafla sarakari o te jati jaga ible okuma makan wori keki yere masuriya Allah ta'ala la ni shununa alaka rasul sallallahu alaihi wasallam a riwaya dawda ako idha kanat laylatu an-nisf min sha'ban faqumu laylaha wasumu naharaha niswalo makono kletan duru su sera aya shu nyenama ni nafla sili alaka ni fo sallallahu alaihi wasallam kanga shu nyenama ni nafla sili o kele don magaw sorola munu me arakan keme sili akono o dunga anda magaw arakan keme sili do ba ke arakan fla do ba ke arakan tan arakan keme misel tugudi arakan kele kele bi suratul fatiha kana shekele tibaru fil len ko fe no kala na kama ابن سورة الإخلاص قل هو الله سورة بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد ابن كلام شيطان أكلم كلمة بسم الله الرحمن الرحيم فو إيمانا جوكوف لك ابن تهيا كلام سلام بلا دون ما قدوكو كيكا تمرو بلا يكرف تمرو دين بدو ناجتك جلايما وتمرو نيكلالا ندغو جرايبو صدقة فانتانو nakadi war bla ikerefe mugan fale iko biduru bla ikerefe imana ragan flawo flake ibe mugan kelen ta go bla koron e kiniyan fanfe ibe mugan biduru to e numayan fanfe imana salam bla ko kelen edoro ibe mugan kelen ta go bla ikinife ni kala iba fo ala ni wari munu fle nemna ni sadaka ya ala jati koso igan son herela iga toro nyoni ngabonga ni ngadimba beka tamaru fana iba ketin to ala tamaru fulani akadi here chaman bala akadi mawu ala here chaman kene igana garjiganya ko tamaru kadi to komna ibo lu bena jere igana du barka iga here do ngaddu kono o ibo lu fo ala gadi obini ala taala riche ko ngani adoro gadi panta ko ni asel to wala itta salamun bla ko du duru soro yoronna o do arakan kene هو الله باكلين فرناكم سلتو دوي او سلتو فلانا اركان فلا لو مقوما كان كبارو فلي الله اكبر ادرنال يمي فلا فرغان كما اركان كما اسلم نغو ما او بي ار ديتا سو ني سيغارو mais pose ta kono ni la fia o ni la fia ni don ni la fia ni don ni la fia ara ba to komna nay don de amasi ga wadi don
aw ka maula akilla jini darsani ma kono shuna buya beta buya mun ma kono ani ka ala kara ga fo ti aw fo amudu ka kono erta mo ko ti ba so te sigile no amulu wala kafe sigile no amulu wala saka sega shuna na ma do bari shuna ma yalle fora fa qumu laylaha o ma be ma ni ni o ni don maga mun ya damne o tabi wulawni خالد بن معدان أني لقمان بن عامر أني مكحول نونم بكم شامي نونم شامي تابعين أوي أقول لكم بينك أقول لكم باني لما مصري يا رجل قوم وني جماري باني لما فلتوا يلا باني لما يلي أكملوا نين تقولي فلانا يوكان جلندوني ويا ركان فلا ركان كلو كله كفاتيا كلا شيء كله كقول هو الله أحد سورة كو كلا شيء كم بدورو ركان كلو كله وجانا والله شيء كم دورو بوزيتو لا ويا ركان فلاي إيمانا يجولي أبغى جلهم كده إيمانا سلام بلا إذا دوا وكيل أول ما درامي بارزان يبغى صاروا مغامي غني دقلين بوروديلا peut-être pas sur sangono do benno kulu allahu suran abuka azkarula akan no golu makko yoro olu ke dur ko ngero ni le mani fo munu tese wala no daraw boninga non bon ça il a faut kulu allahu suran do ya era boraga fosa mais wati su nyina maldido parce que ici sangono shekel ni ko ni sego de mayra la bijija wala sega ni ke ni on ni fele kayne abena fo afla ko law she bakele onu fana beni ke ko law she bakele tantu gayna wal ma do wa ka arakan tan arakan kele ko wallahu she keme o ben salam bla ko tam do wa ka arakan mu arakan kele ko arakan tan salam bla ko duru sa salam bla ko duru salam bla ko duru arakan mu o ben salam bla ko tam arakan kele ko fatiha kala ga kulu wallahu she biduru ko wala o salam bla ko tay arakan tan o salam bla ko duru arakan keme o salam bla ko biduru arakan fla o salam bla ko kele très bien bon ni sira munu foni mo so ka wati nun ka unyele maya bon ni mo do ya de mo ko par exemple comme nous fo do mo ko no do ma ni mo anteme no teme na asraka bon ere ga fo ko bon ni shuye shubaye ne ba a nyinamaya a ma façon c'est-à-dire ali mi fa noter par exemple ni sego kera araka ke misiliye mi rebo sili est-ce que fana be wa don maga fando tara o sira de fe ka nyinamaya doro me ka fo ko ni kerengere ni no alayi ko lu titaw fe ina fo auza'i nunu uluko ko de kan anyinamaya doro na kadi arakan flasil igaso voilà nous m'a donné la bouche mais voilà ça est seconde de maïra oui kana son chou ngateme ka soro imasega ima nafla seli yela ima nafla seli Allah taala kusuma kala dili kala aflana imwe no kanga ke shuina o suratu yasin o be kala shen sawa oui suratu yasin avec kala chien ça va mais on be ke fitri ni safuche ni masiko soro shu ko le bake shu to be bibulo yasi chien ça va ni ti se ka ke mais o kan kala ina fo shini shu nyona shini shu avec kala ale be kala sa on san chien kele ni to yana oui avec kala nisfu shabani shu bari shu in to ko chara wa kasratul asma'i tadullu ala sharaf al musamma ghaliban fa in kele to ko chama aboka buyare kofo kuma chama ina fo shu into do laylatul mubaraka shu into do laylatul baraa shu into do laylatul sak shu into do laylatul maghfira shu into do laylatul ijaba shu into do laylatul qisma shu into do laylatul shafa'a ni be shu kelen to comme nan Muhammad abela am se da famu bo yasi be kana bari shu laylatul qisma klali shu ibn munyini ala fe yasi chien folo kalanto ya fo ko yasi kalane ngani yasiri do be arakan saba arakan woro blanye nabu ka kana aw arakan fla go ke ka salam bla ka soro ga yasi kala o kula ka wuli tuguni ka arakan fla wore ke tuguni ka salam bla ka soro ga yasi kala o arakan fla wore ke tuguni ka salam bla ka yasi kala o ya ke tuguni
do wai ama so shila yasi kala shi yasa bado a shi folo ibe ngani asiri ala ne bi deli ka shi dinema shi barkale me ala bato shi mi ni me ben sema e ala bato lila wati be me ala bato la shi mi kono o shi dia ni ti se ka ke mo do bla wa ki no la ni se ka wardi mo mo ga kere wardi mo mo ga ke were kay o saraka ye am tabi nafa ka kalangala la ja o to go yala o kay ko sebe amna yasi kala ni to ko ala nemna yasi kala iga shijan ani kenaya mi ala bato shiye mi ni karsa be ben sema e ala taala ga siraka mina yasi kala shen folo la ola way mati ati na tigi o ke o sadrame absega ake chevre famille na kadimba be to la wa absego fanake bari innamal a'malu binniyat baraw bela jele me ganin ngani yare tatar karsa na kadimba ya mena nin kala ala ga shini kenaya mi ala bato shiye mu nu be ben sema ala mena nin kala abi folo kala ngo ba wa me ubi o yerab ngani wa o yerab ngani ya no fe oui o yerab ngani ya an no fe labna kala surtout ça voilà oui aflana namna yasi kana abi ngani ya siri ala nabi deli ga balawu iko bela jele nyoni nga bone karsaka ni bina kala mo ore walma mo ore dobla o ka kala yi ala balawu bela jele nyoni nga bone nga demba yaka ika kla kan kisi kan tanga sayin bela jele kono angana do gerekere ko ani fitna ko la ani e ala kotama ko la yasi be kala no o ngani aflana atigi be yasi kala ngata ba sabana abafo ala neso garzige la garzige men karika bo mawdellima ani labango nyumana walma ala karsa son garzige la garzige ma delika bo mawdellima ani duskunga karima ani labango nyuma karsa son duskunga karla iga karsa son garzige la mima delika bo mawdellima iga karsa son labango nyumana anaka dimaya abe yasi kala ni akala ntuko sabay nini ke insha Allah nala sona ibo so oui mais Oussa Dramé par exemple ni akun be ina fa anga mo bo fu chuko mina sa gran yere karma dia familial la e ka fo bo amba do fana o fana kni ala de fun bela jele latige bon ni akun latige lembe ka fo ke e ka fendo kan ke e soro walma e garsiga do nyini ala kana siri mogola i ka siri mogola me yo garsiga nyini ki kishi balawma ki kishi shijan fana ma bon ka sɔrɔ peut-être si dɔw e ka latigɛ kɔnɔna na ni si ninnu bɛɛ la mais est ce que ni duwawu ninnu ni yasini kalan ninnu o bɛ se ka changement don ninnu ɲini fɛn ninnu na wa inshallah kuma dɔw la a bɛ changement don a la mɛlɛkɛw bɛ min don a b'o changer oui an adamadenw fɛn min dogolen don a la anw t'olu dɔn kosɛbɛ an t'o bɛɛ dɔn ayi ala de b'an ka kow dɔn mɛlɛkɛw fana ka koɲɛw ala de b'a bɛɛ dɔn bari wa indahu ummul kitab kitabu ba bɛ ala ta'ala de yɔrɔ o kɔrɔ ye jumɛn ye ko ko latigɛlen don hali n'a bɛ lawhul mahfuzu la i b'a sɔrɔ a ko laban kan ka kɛ cogo di ala de b'o dɔn hali mɛlɛkɛw t'o dɔn hali mɛlɛkɛw t'o dɔn oui oui parce que ni mɛlɛkɛw y'o dɔn ni ala ta'ala kɛra kelen ye o ye tiɲɛ bon ani hadisa dɔ nana la yuraddu al-qada'u illa ad-du'a hadisa min nana ko fosi tɛ se ka latigɛ lasegin fo n'a kɛra duwawu ye bon n'o hadisa n'an ko an bɛ tali kɛ n'o ye o bɛ min lasegin mɛlɛkɛw ni lawhul mahfuz bɛ min dɔn a b'olu lasegin inshallah a b'o lasegin mais min bɛ ala ta yɛrɛ fɛ yen min bɛ karisa sɔrɔ hali ni ala deli ala k'o tɛ falen o mɔgɔ yɛrɛ t'o dɔn mɔgɔ t'o dɔn wala o tɛ falen o la ala ye duwawu bonda dayɛlɛ an ye an kana saliya duwawu la parce que hali mɛlɛkɛw t'a dɔn min bɛ e ka ko la mɛlɛkɛw t'o laban dɔn mɛlɛkɛw bɛ dɔ de dɔn a la parce que min sɛbɛnnen don karisa jiginnen nin ye olu bɛ se k'o dɔn lawhul mahfuz bɛ min sɛbɛn ale fana bɛ se k'o dɔn mais a ko laban bɛna kɛ cogo di o si t'o dɔn i n'a fɔ kira yɛrɛ b'a fɔ par exemple ko sinji tugu k'a bɛ dɔ fara adamaden si kan voilà sinji tuguli bɛ dɔ fara si kan wa yunsa alahu fi rizqi o bɛ garijɛgɛ fana jidiya ye u b'u yɛrɛ ɲininka ko a si la o kɔrɔ ko dɔ bɛ fara a si kan voilà sinji tuguli o bɛ dɔ fara o tuma nin baara ninnu a bɛ ten cogoya de la fosi tɛ se ka fɛn lasegin ni Alahu Taala ka weleli tɛ ala de ye weleli dayɛlɛ an ye o la a ko ud'uuni astajib lakum n'a ye n deli m'aw jaabi o tuma n'i ye ala deli fɛn o fɛn la ala kɛra tun bɛ ala deli fɛn bɛɛ lajɛlen na o b'a yira an na k'an fana kan ka ala deli a b'a fɔ allahumma inni a'udhu bika min al-ham
ala ntanga bo hamima wal hazan wal ajizi wal kasal wal bukhl wal jubn wa dala'i ad-dayn wa ghalabati ar-rijal ay ala dilin naw wal qillati wa dhilli no sura ala ta amne wal ma ala ta fali ate ala dila no exemple farapan rebe ou sa drame parce que no a soro do stade ko ala de fin bela jeni kan e dematigi de ibi sigi so ngono te bo no bala na fin alors kala ya nyina fe anga bo ka sababu nyini ka sababu la maga sababu nyini o de way so sigi sigi ko ala ni gane ya kuna ngoya ta mashine don maga kuma kuna ngoya ta mashine alamatu shaqa ka fo ala kana ne kana ante latken domay ala de foranye ala de waliya oui abseka ke me laga we min do ala bo fale akuma mega kuma no re sisa akuma sisa ibseka ala deli muna yasi togo do ni be tafsir kitabu kana wa fi ko yasi togo do al qadiya ko haju glan sura yasi aw atogo do ad-dafi'a kabalawu nyoni ngabo adama denkan atogo do al mani'a kama bali toro kani soro mais d'autres quand même regarde ce que c'est beaucoup de maintenant au sol drame amu me do da quoi awo be min fo ala ka akalanin ka chaya kibe jille bo parce que sura gelendo sura min du qur'an duskune do baye ala kara ko inna li kulli shay'in qalban wa qalbul qur'an suratu yasin ko suratu yasin qur'an duskune bo o yoro la anga chokorobo wa fo na kalanin sera chamama ay jilibo mais ka foka be garziga siri mo fay o gon me jeli boyi ayo kuma de me ne ra kuma de ga garziga siri me go fo voilà ne ga kuma gunte mais mo do ba soro peut-être va soro do be salib se ka ake ka foko abi sigi watu la ka da do nyinote ale ba fo stan par anda kera par jour huwa yaqra surata yasin marra o kan ko ju ni mami suratu yasin kalan sokoma o sokoma yuridu biha wajha Allah wa ghafara Allah la alaw ta'ala bi yafawuti kima ni yasi kalan sogoma sogoma be ga ala jati nyini nay ala bi yafayma mais ni be ga fenge ala ni sonna ibo fana keto ko nyini kuma dola na fora go feno be herese mugoma e ga ti bo ganti ay iba keto ko nyini ba soro keto ko do wala atigi bolo karsa to kan kalanta e ala kara keto ko fo mugo e subhanallahi la jana ala kara ma sallallahu alaihi wasallam inna ad-dunya qad adbarat anni ki ga do jiya ya kodo ma wata wallat jiya klara ki kodo amma atika sigin yare ble ala kara ko chema ko mune bi ni meleka ko subhanallahi foche wa bihi yurzaqun ko meleka meleka ko subhanallahi foche ani dan fe ko subhanallahi foche mu e bakan ono subhanallahi fore kubu garzige noye ko ala kira ko fo ay sallallahu alaihi wasallam ala kira ko ni bina fo iba fo dungudu rakatul fajr ce ani fajr yere ni yonce subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim astaghfirullah subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim astaghfirullah kagan fo shekeme ni keto ko do fo len ce ni keto ko de karta to kan fo fajiri ni araka al fajiri che shekele o kuma keto ko o kuma e mago be gardigela keto ko do bo fana law me ga ta atadro me ga gardige ni ala abe mo so ala be mo so nay abo ibo keto ko fana nyini ne way me e mi fo sanite gardige ya aw ni gardige ni kan ko jugo ala kira de fo sallallahu alaihi wasallam bihi yurzaqu al malaika bihi yurzaqu at-tuyur wa at-hitan wal haywanat be soronin ne ko be gardige soronin Allahu akbar abi fo rakat al-fajr ni ngoce ni ya le rajati abi be binan kelenema hurufu binan kele urla ni saraka ke gas ni binan kele fajr fushi mi dan ibi war chama so ko chama sego ke ibi war baare do so ni mo do sirifi re do ko kale ni ke kle binan kele fajr kele ma le dan afen ke la kale million flare so awati warla 2 million fla dale chese gina kana ala kirama ku garzige genya shama ala le tado do jebla yoromna atali ange garzige nyina aho garzige nyana kujugu ukma ni garzige ketugo ye ukma an kan yasi shin saba kala ni shuina shui ala taala ka yafaba abo yenge jonga shuine la ala ka hine ba
أبو ينجي جون شوين لا والله يشوين تقول ليلة الرحمة إن الله يرحم أمتي في هذه الليلة بعدد شعر أغنام بني كلب قال بي يفني مانتو على بي هنا مانتو ناني شوينا بني كلب كبيلة دوري أبي عربوك جمانا كاين ما كاين ولوكا بقون شيرك تشانكو جو ولوكا بقون شير حكي على بي هنا مانتو نا أشو ni hakere la ala kira din fo sallallahu alaihi wasallam funa bora mo dama dola ya fa be ke bema funa bora mo dama dola illa li mushrikin aw mushahin wa hadisan na tugo doyi funa bora flanga fula bari allah ta'ala ko inna allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha alati yafa aka flanga fu yake ne ali allah ta'ala gabi yafa fema fem mo jugoro kuma flanga foya imam me flanga foya barala ka do fara Allah ta'ala kan ibe ala kuta barala no imal liman yaka bo iga boli batula imal liman yaka bo iga ala kuta kujumen kudu mi flanga foya ka do fara ala kan ka ala dogoya ibu bara mununa kala ti yafima de ere do fara ala ka ala ko kale kele ala ti yafima figa tubi kuma ni tubira sonu uche ala bi yafima aflana ma flamun dati galonu nyona dati ngandala kile sabari ro do ko mushahin korode ko mambe konya do adama do ni nyogoche ibina konya wuli mo ni nyogoche anno ibe kuma do fodo wala sa konya ga seka wuli ni nyogoche alni amakenda mi ma bara ire me wala sa wudu su kuma seka fujunu nyogokoro kore mushahini doko ko juguya re mushahini mamme ma juguya aduskuna ka juguya ko jugu ko re mushahini imam keleno ka ma were konya blay kono ko jugu kam ma were ka toro ko blay duskuna ko jugu ko ya fatiki ma fika ka sora ma fushike aw flamunu fene dati keleno nyogona ko ba ma kono son fajiri kene chiliche nawma tubi okma ya fata awi shuna ya fabeke to bela jelema ina fo lailatul qadri betukumna salamun hiya hatta matla'il fajr alaka hinere ba shula alaka kisiba shula alaka foli ba shula foka tasi fajri kena chilima ube sanguno wolonvla bunda be dale ashu alaka hine babe jigin debi fitri be sil ajigina fo fajri kena chili ya fa babe jigi debi fitri be sil ajigina fo fajri kena chili shune be wole ko lailatul shafa'a surnal dun bashu bari alakira sallallahu alaihi wasallam alakira ala dili amantungi kasun amantungi ala ku bela jalendo aljina la fen fa ko ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wasallam akira ni kalo inkle tan saba shu alakira silla shu ay ala dili amantungi shufa jabina nama alakira ni mantun dima نكلا سبنان ديما سأل الله تعالى ليلة 13 في أمتي أي ألو تعالى ديلا ما أنتم وكنيلا قالوا إن كلتان سبنان شو وكن يشروي ألا كن يما أنتم كلا سبنان ديما فأعطى الثلثة ثم سأل ليلة 14 أنا ألو تعالى ديلي قالوا إن كلتان نانينا شوفنا لا أما أنتم وكنيلا ala ye fa'ata sulusaini manton class sabanan fla ala udama nyo bela jelenga kunya dima ube alni nyangata dauka o wati kungurunne kli sabanan shu ne kli tan durunan shu no kanga be shini shuma shini shu nyona ala taala ala kira ala taala dil manton wa kunya la fa'ata al jami'a aya manton bela jelen dama وبدو يقصرنا لنا ولا بالمهيبو تجيب فاين هنيئا لنا منه الشفاعة في غد ينال رضاها كل عبد موحد
على خطأ في الذنب أو عن تعمد جرائرنا تمحى بجاه محمد إذا شفع المحبوب جاز المبهرج صلاة وتسليم على قبر أحمد وقبر أبي بكر وقبر أبي حفص أكو كهني ألنا تاري بأن على كرامانتون منه تاري مبو على كرابو صلى الله عليه وسلم كو تاري جمعي الشفاعة في غدي شن لها رسولنا الدنيا سوري على كرامانتون بباسر فون من بانا على كرابو صلى الله عليه وسلم كل أمتي يدخل الجنة إلا من أبى كون ما أنتم ببدو الجنة لفون من بانا قيل ومن يأبى يا رسول الله صحابة يكانتو على كراما يا على كرا جون ببانا دو الجنة لا على كرابو ما دو ببا أكو من أطاعني دخل الجنة نما ميني على كرا لبتو إسوناني على كراي جينا وتجيب ببدو الجنة لا ومن عصاني نما ميني كوتا كيبا فقد أبى وتجيب بانا وكما لوتيكو بنا الجنة دونيما وكما بباسرو ينال رضاها كل عبد موحد على كجون بباسرو فيهم فكو أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم أكو كباسرو على خطأ في الذنب كي تو بروغوتونا جرمون كليكا يباسرو أو أنت عمودي بري أن أدم دين لا فولني ما دولا ما أنتو يرى ديك جرمون كي الله تعالى لا تو بيرغا سيغانغو تو بيجلينا على بامنه و ni ala yi nyangata yere fena abkla ka ala karaga surunal doni ke kisi o de banye parce que surunal doni ma le bulu ko jara iruna tumha bi jahi muhammadi anga jurumun baw be ba be joshi ni ala kara la hurmai na ala ko ka ya farima ala kara ko so o jurumun be joshi le barbane fitin bleu iza shufi al mahbub jaza al mubaharaju ala chemin kanuno ala kara sallallahu alaihi wasallam kuno surunal doni ke ka bandoron kuma o mana ngunti galono wala jena ama fo karsaga jurumun acha karsa yala ko talai nga abega seli abega ala batu me jurumun ya anindi ngo ya desara ga ayre boala ko bebe temeka al qiyamadu ibnu bay al jina kono kuma bebe ba jugu al jina kono funa bora ala kira sallallahu alaihi wasallam kana ala kira jugu ya ni ala kira jugu ya ete do al jina kono oui mais Oustaz Dramé depuis même sigité menina ya ira effectivement auditeur ni auditrice ou bela jirenye o famille soro ka foko mi ira kon kan parce que ko nunu fen nunu be naflawde nunu ye baranyuma ni anya ancesira la abe ansurunya Allah sinon ala e min ke farida yanka ala bo de fe ko voilà mais nafla nunu ira pour que ko sanga ere soro ko sang soro ka soro ye farida nunu voilà bon komi ikoko ka sunga damina fo bijuma shini sibiri ani shiningene no dimanche no de kan le 15 même o de kan ko sebere bon très bien bon ni fin nunu ba do slama be baraka naye peut-être que la temununga korote banate ba essayer ka foko ba essayer ka no no sunu ye bon mo do ka jite mineke bon slama o bena sun ni y'a dɔn sigida la walima y'a dɔn misiri la peut-être mɔgɔ dɔw sunnen don ka sunakari ni fɛn dɔw ta ka taa n'a ye ka taa ni tamariw ye ka taa ni firigow ye ka taa o dɔw bila misiri la bon mɔgɔ minnu sunnen bi nana kangali b'a ka wuli ka taa n nana n'a ye i n'a fɔ sunkalo la mɔgɔw dɔw b'a kɛ cogo min na est-ce que o bɛ bɛn n'a Oustaz Dramé ne fa b'a la wala sun bɛɛ a kɛra farida sun ye a kɛra nafila sun ye n'i ye sunbagatɔ sun tigɛ ala b'u ka sun baraji ɲɔgɔnna ta ka d'i ma k'a sɔrɔ a ma fosi bɔ o ka sun na e mi sun yɛrɛ i nana dumuni di karisa ma a y'a sun tigɛ a la walima i ye dumuni d'a ma a ka sun tigɛ kɔfɛ a y'a dun ka nisɔndiya n'a ye a bɛ jate k'a sun tigɛra a la o ka baraji dafalen bɛ d'i ma walima cɛ sunna ka ni baraji sun ninnu kɛ muso ye dumuni dilan o la muso ka baraji ka bon kojugu sunkalo la parce que u bɛ sɛgɛn min kɛ o baraji bɛ d'u ma o de ye nin ye cɛ bɛ nasɔngɔ min bɔ mɛ k'a tobi jɔnni b'o kɛ muso o kuma u bɛ tobili min kɛ ka di aw cɛw ma o don o baraji ka bon kojugu man fattara sa'iman kana lahu mislu ajri sunkalo dɔrɔn tɛ ala kɛra ko man fattara sa'iman a ma sunkalo t'a tɔgɔ ni maa min ye sunbagatɔ dɔ sun tigɛ k'o ka baraji ɲɔgɔnna bɛ ta ka d'i ma k'a sɔrɔ u ma fosi nakasi o tigi ka baraji la awɔ nin ka baraji ɲɔgɔnna taara ka d'e ma e ka funasereya kosɔn fosi ma tigɛ ka bɔ ka baraji la kuma dɔ la i b'a sɔrɔ ne bɛ sun ala ma ne ka sun baraji kelen minɛ mais mi dɔ sun tigɛ o ta bɛɛ minɛlen don ala b'o ɲɔgɔnna ta ka di ne ma o de ka di kojugu e bɛ sun kuma dɔ la i b'a sɔrɔ i ka sun ma minɛ ala ma baraji d'i ma a la sun ka nin kɛcogo ɲana mais baraji t'a la
ebta do suntige o ka baraji dafale me takadima ola kuma do al ni yere suna to iga mo do suntige inshallah usada me wati ci ko mo be do kan ko wati suriyara kuma amel min nyina u fe shuina shini shu belebele bare do ma kana so aka teme ame o min fo o ka gele bari shudo yafa shudo shudo hina shudo ala kiram mantu ala hinarula shuina ni ala kiram barka sallallahu alaihi wasallam o kuma ayini boya bayin fe mo fe soro ni be soro ni ala kiram sallallahu alaihi wasallam jija shuina ala kiram ya nyina ma sallallahu alaihi wasallam ngana so aka teme fiu ka soro ayre ma nyina ma ya nyina ma ni fe mo fe ni masika sun koro boloma sumba to suntige kana fo kibi yere bla suna ni desele no fena kana fo kibi yere bla sella o kuma selito ma bulu mamunu kakene e kana wa akeba ko ni ma fena tike kele mamunu ma kere bari Allah ta'ala ko am hasiba alladhina jtarahu as-sayyiati an naj'alahum kal ladina amanu wa amilus salihati sawa'un mahyahum wa mamatuhum sa'a ma yahkumun ma kana biski yaqulu ulu baraju ke baye eni ma nyuma ngab la halaka ke kele nyana mayala ani sayala ani kaburu kono atsika ke kele inshallah kuma amedu ke islam bela jale ame anga sheku amedu ke no ebuye ana ka demba be ana anga chokoroba no ebu akarime ana ankoro ke khalifa fukana blando ko ke almamna ana baw be ana anga kalandum be musokoroba ni chokoroba be amedu ke bela jale ame jamana amedu ka ya alaga jamana basi alaga heren nati jamana do alaga hakli sigin nati jamana alaga garzige sanuman nati jamana mamunum ba garzige soro alaga ambela jale faro ama fa rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذا هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب السماوات السبع ورب العرش العظيم اللهم فارج الهم كاشف الغم مجيب دعوة المضطرين رحمن الدنيا والآخرة ورحمهما أنت ترحمنا فارحمنا رحمة تغنينا بها الرحمة من سواك إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والحمد لله رب العالمين بنا اسلام وامبرك مامينا مسانا وكنكلوبو كما كان راديو شندو كنون دوينا نوي 23 février 2024 13 شعبان 1445 يامل مكان انكرام وينو عبد الرحمن اسماعيل درامي امبي افونيكا بركه دا كان لا سيدي بانوندا مباركه تليفون نيميرو امبو au mois ka dina yinalu kama no ye 79 05 15 39 79 05 15 39 walma 66 27 22 11 66 27 22 11 biworo ani woro mugan ani wolofla mugan fla tan ani kelen Shaka jara Musa Babasila ambe au foni ka barkada alaka clear alaka dama juma yi here munu ba kun Allah taala ku dan salamu bela jina jama alaka lafiya ay do munu ke jama to la ambe Allah taala alaka bela jina jabi au kambe wa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh آراء العلماء في الدين والحياة دون بوك حكلا ديننا أن ينميالا آراء العلماء في الدين والحياة دون بوكا حكلا ديننا أن ينميالا ويه ولنداي ميبي تاليك ديننا أني كبر يولا أني سيكو أني دونغولا أني حدما دونغا ينميا تابلو بلا جلنا آراء العلماء في الدين والحياة دون بوكا حكلا ديننا أن ينميالا ويه ولنداي ميبي تمي شندي فين شروع سانفي جمعو جمع ka damine nike kanyata na ani milti duru foka tabla nike kanyata ani flala araul ulama fi din wal hayat don baw ka hakla dinena ani nyinamayala e walandai min bellabe kasi awmo abal make Musa Baba Slafe fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun sadaqa Allahu al-azim. Wa FM ni mɔgɔ min b'a fɛ ka don an ka groupe WhatsApp kan i bɛ message ci a ma ni numéro in na 00223 70 23 56 37 Wa FM aw ka radio